Baro a fɔ mɔgɔ ye ko bɛɛ ka bigita. Bɛɛ ka bigita. I ka bigita dɔnni ka di ma. Ko n bɛ dɔnni yɛrɛ di fi. Ale bi kabako faydaw bɛ ka di aw ma. A ye dɔ fara radio volume kan ni Ala n'a kira sɔnna ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seko an kile. Alhamdulillahi. Mashallah. An bɛ bulon kɔnɔ ni waati na foli jumɛn b'i bolo ka se jama ma? Alhamdulillahi rabbil alamin. An b'a fɔ ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajat al-kasib al-umma Muhammad ibn Abdullah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Baro. Mbe bulon kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ nin waati min na sisan. Bɛɛ lajɛlen foli minɛ sisan fɛnɛ. K'a yir'o la ko Seku bɛ nin na, Seku bɛ baro fɛ, Seku bɛ sinu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Baro a fɔ mɔgɔw ye ko k'u nisɔndiya ko bi Seku na fɛn d'u ma mun bɛ se ka maa nisɔndiya, mun bɛ se ka maa wasa. Allahu akibaru. Baro a fɔ mɔgɔw ye ko bɛɛ ka bigita. Bɛɛ ka bigita. I ka bigita dɔnni ka di ma. Baro n bɛ dɔnni yɛrɛ di fi i ka fayda de bɛ bi. Baro. Fiji de ha ni maa bɛ fiji de ha dɔn fantanya banna. Allahu akibar, an bɛ k'i lamɛn Seko. Baro fiji de ha n'i y'a sɛbɛn 102. 102. Aw ka dugu wari kunbaba i b'a kɛ k'a daji n'a ye. K'o wari in bila i kunna. Wari ti ban e bolo tun. Allahu akibar. Wari ti ban e bolo tun. Baro fiji de ha. Ni maa y'a sɛbɛn 1,111. Ka kolonkisɛ den 111 bila a kɔnɔ. Ka warijɛ mugu sɔrɔ ka k'a kɔnɔ. Ka sanumuru sɔrɔ ka k'a kɔnɔ. A fɔ komɛnsakɛ ye. A fɔ ko jagokɛla ye. Ko baaraminɛn mun b'i bolo ko a banna, tiɲɛna a banna, n'i nin mun i fɛn o fɛn feere a banna i bolo. Allahu akibar. A fɔ morikɛ ye ko i sigilen bɛ mɔgɔw bɛ ka na. E t'a dɔn i bɛ min kɛ k'a d'u ma, o ka taa fɔ ko ni morikɛ y'i baara kɛ ka di yan mago ɲina. Ko a ka fiji de ha 111. 1,000? Ani 111. Aha. A bɛ foroko farika ɲini k'a daji n'a ye. N'a y'a bɔ k'a di kiliɲɛ o kiliɲɛ ma, ni dugu jɛra o bɛ boli o morikɛ nɔfɛ. Allahu akibar. Cɛ yɛrɛ y'a nin sɛbɛn k'a kɛ waati bɛɛ n'a bɛ ko n'a ye a ka butigi la n'a fɛn bɛɛ feere. Allahu akibar. Baro. Fiji de ha ye kabako ye dɛ. Ni fiji de y'a sɛbɛn. 7,000, 7,000 ni 7,7. I bɛ sɔrɔ ka yaasa kuuru i b'a sɛbɛn 7,7. Baro nafolo tanna. Allahu akibaru. Wallahi nin foto ye an bɛ fɛn bɔ an kɔnɔ mun ye nafolo yɛrɛ k'a di mɔgɔw ma, an bɛ min kɛ ni an bɛ miliyɔn minɛ, an bɛ k'o bɔ k'a di mɔgɔw ma ka kɛ fi sabilillah k'o mɔgɔ ɲɛ u yɛrɛ ye. Allahu akibaru. Parce que foto k'a kɛ u yɛrɛ ye de. An tɛ se ka bɛɛ ta kɛ, bɛɛ to fo an k'a di dɔw ma k'a kɛ u yɛrɛ ye. Kosɛbɛ. Mais maa min mago bɛ fiji de ha nin baara in sira in na, a ka nafolo sira in na. Fiji de ha 7,000, 7,7 ni 7,7 ya sakuru in. An bɛ k'a fɔ cogo min na a kɛ o cogo la. Ni e y'a sɛbɛn o cogo la, i bɛ jɛbi feere de ɲini k'a mugu bɔ ka don a nasi la. Ka nare ɲini k'a k'a la. I bɛ to k'a mun. Manja ko dan. Nafolo manja ko dan. Allahu akibaru. Ni nin kɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ o ye nafolo de ye. Allahu akibaru. Mais ni maa min k'i b'a fɛ an k'a k'i ye. An b'a k'i ye miliyɔn la dɛ. Mais an bɛ k'a fɔ cogo min na n'i y'a k'i yɛrɛ baasi tɛ, mais n'i sera an ma. An bɛ miliyɔn minɛ i bolo k'a k'a nin cogo la k'a d'i ma. An tɛ fɛn wɛrɛ fara k'a di dɔ bɔ a la. Allahu akibaru. K'a di Ala kama. Mais an b'a d'i ma Ala kama i k'a di
bulun kono mo ma Allah kama Allahu akbar sego baro mogo nana ne meno ye ka boshin ka magazin fa ikini nganga fendo di me ga duma wa fendo dama sego anga duma azikuru make keme do mo do ga ke keme ika nasi bobina ne kele ika fun ika magazin meno na ika nyongure di wallahi meno bi pa ika magazin e ba fo ko no ko fun ko da kono Allahu akbar hadha firaqun bayni wa baynaka